Telmedia jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ni tanubaw ye aw bisimila a ka dɔgɔkun kibaru kan bakurubaw filɛ waati yɛlɛma ye fɛn min bɛ maa caman gan I kamana la ka kɛɲɛ ni o ye Umu Adiko ni ale ye sifinnakaw ka jɛkulu min bɛ yen adamadenya hakɛw lafasali kama ani yɔrɔw cogoya la kɔlɔsili o ɲɛmaa ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye aw bɛna walawalali sɔrɔ nin dɔgɔkun kibaru in kɔnɔ Yasa kasoladen musomanw ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye baɲumankɛtɔn APSN ni olu bɛ dɛmɛ don kasoladen musomanw ani kasoladen kɔrɔ musomanw ma Bole ani Kulikoro olu ka degeli baaraw nun don Kolobukari la alamisadon juin kalo tile 19 aw bɛ walawalali sɔrɔ nin dɔgɔkun kibaru in na fo han kun fa cogo min na bakurubaw la alamisadon juin kalo tile 19 san 2025 projet min bɛ ni olu bɛ dɛmɛ don kasoladen musomanw ani kasoladen kɔrɔ musomanw ma Kulikoro ani Bolentaw o baara ninnu don kɛra Bole ni o ye musow ani bogotigininw ka kaso ye hakilina taara baɲumankɛtɔn APSN maaw fɛ u bɛna maa 200 bɔɲɔgɔnko de dege kundilan finikala maquillage jabida fo ka taa se sɔgɔliw ma Bole ani Kulikoro Abdoulaye Mayiga bɛ walawalali kɛ aw ye walasa ka kasoladen musomanw dɛmɛ k'u ka siniɲɛsigi sigi baɲumankɛtɔn min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko Association pour le service de la nation ale ye projet dɔ bila sen kan walasa ka kasoladen musomanw dege baara kɛli la jango minnu bɛ Bole ani Kulikoro ani minnu yɛrɛ dɔw delila ka don kaso kɔnɔna na nin projet in Kolobakari la alamisadon juin kalo tile 19 san 2025 Bole kɔnɔna na wa nin projet in bilala sen kan ni coopération suisse ka dɛmɛ ye ani ɲɛmaa minnu talen don k'u bila Mali kaso ko ɲɛma. Nous avons pensé réfléchir encore davantage par rapport an ye jateminɛ de kɛ k'a ye k'a fɔ kasoladenw bɛ waati min kɛ u sigilen don u ka ca ka tɛmɛ u bɛ waati min kɛ baaradege la o de y'a to an ye ni projet hakilina bila sen kan k'a labaara kaso 2 ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Bole ani Kulikoro kaso ye. Donc c'est là que nous avons réfléchi le projet. Mais c'est quand même fort jɛkulu APSN kan Bole kɔnɔna na o ye nisɔndiya ye u nana ni projet min a diyara n ye kosɛbɛ a nisɔndiyalen don ka tugu ni projet in bɛ na kasoladenw dɛmɛ u ka baara la a b'a to u bɛ bɔ sigili la kasobon kɔnɔ ani fana ka u ka bɔli ɲɛsigi kasoladen musoman minnu garizigɛ donna nin projet in tago fɔlɔ la o bɛna dege kalali senɲɛgɛn kundilan maquillage ani sirili la ani k'u ka dɔnniyaw yakubaya kɛnyɛrɛye sira fɛ nin bɛɛ kɔfɛ baɲumankɛtɔn y'a laɲini n'u bɔra kaso kɔnɔna na u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na. Vraiment an bɛ partenaires fo u nana ni dɛmɛ min y'an ma a bonyana an ma fo k'a dama tɛmɛ ka d'a kan ka mɔgɔ ye degun na ka tila ka na ko n bɛ taa degunbagatɔ dɛmɛ a hakilina tɛ bɛɛ la donc mɔgɔ min b'o hakilila sɔrɔ ka déplacer ka na k'a bɛ n'i fɛ ka n'i dege fɛn dɔ la fɛn min bɛ se ka k'i ma siniɲɛsigi fɛn min bɛ se ka k'i ma nafa sɔrɔ sini dɔwɛrɛ to i bolo k'o tigi foli kɔ donc an bɛ layidu kelen d'an ka administration ma o ye an minnu taara k'an ka baara in kɛ ni Ala n'a kira sɔnna u tɛ nimisa a la an fana bɛ fɛn yir'u la k'a fɔ a y'an bɔ k'an ka taa fɛn min kɛ an y'a kɛ wa nisɔndiya sɔrɔla la an minnu bɛ yan an bɛ kaso la degun de b'an kan donc mɔgɔ min bɛ na bɔ an ye k'i dɛmɛ fɛn dɔ la k'i ɲininka kaso kɔnɔ o ye foli belebeleba ye donc u fo kosɛbɛ o kosɔn ani an b'a faamu n'an bɛ baara la n'an bɛ ka baara kɛ n'an ye baara in faamu n'an bɔra an tɛ siri mɔgɔ la an bɛ k'an yɛrɛ ye o ye belebeleba ye. Ni projet in hakilina n'a taara Association pour le service de la nation fɛ a diyara kosɛbɛ Mali kaso ko ɲɛnabɔbagaw ye ka d'a kan a bɛna nafaba se ni muso kofɔlen ninnu ma. Ça va les servir. Ni projet bɛna kasoladen ninnu dɛmɛ kosɛbɛ ka d'a kan ne ye baara kelen minɛ u ka finikalayɔrɔ la o bɛ maa hakili sigi a kanu b'u la ka baara dege ani u timinan ka di. Je sais que ne jigi b'a kan k'a fɔ k'u bɛna ni baarakɛli ta u sɛbɛ ma ka d'a kan u bɛna dege fɛn na min bɛna u nafa donna nataw la n'u bɔra kaso kɔnɔ. Muso ninnu kana t'u yɛrɛ ma ten tɔ kaso kɔnɔna na u ka baara dege ani k'u ka siniɲɛsigi sabati o de ye nin projet in yɛrɛ ka laɲini ye baɲumankɛtɔn in fɛ. ce projet va nin projet bɛna kɛ sababu ye muso minnu bɛ kaso la
ani muso minnu tun bɛ kaso la u ka se ka u yɛrɛ ta baarako ta fan fɛ don n'a nataw la. Communauté vulnérable. Après leur formation, ni u tilala baaradege la u kan ka fara baarakɛla tɔw kan ka d'a kan a dabɔra o yɛrɛ de kama walasa ni u degera ka ɲɛ k'u to yan ni u bɔra u mana taa fan o fan u bɛ se ka u ka baara kɛ k'a sɔrɔ u ma siri mɔgɔ la. je sens pourtant être attaché à quelqu'un. An fana ka laɲini ye min ye a kana dan ni siɲɛ fɔlɔ in ma n'u bɛ se ka na ni projet wɛrɛw ye ani fana hakilina caman b'an fɛ yan nɔ u ye dɛmɛ min k'an ye couture kan ani coiffure kan o ye belebeleba de ye ani atelier wɛrɛw bɛ yen u bɛ se k'an dɛmɛ o fana la an b'a ɲini u fɛ n'u bɛ se ka o dɛmɛw k'an ye o bɛ diya an ye kosɛbɛ. Nin projet in b'a tago fɔlɔ de la wa a bɛna labaara kalo 18 kɔnɔna na. A bɛna kɛ sababu ye ka muso 275 de dege baara ninnu kɛli la. Minnu cɛla muso 175 olu bɛ boli kaso kɔnɔna na 15 olu bɛ kulukoro kaso kɔnɔna na muso 45 olu kun donna kaso la ani muso 15 se bɛrɛ tɛ mun ye. Ni kun ye Abdoulaye Mayiga ka sɔrɔlenw ye baɲumankɛtɔn APSN maaw ka degeli kan o min bɛ ka kɛ kasɔrɔden musomanw kunna. An fɛ yan Mali la bɛɛ b'a ye k'a fɔ ko farafinfura nafa ka bon kosɛbɛ o min b'a to ni maa caman bɛ u ɲɛsin a ma. Kuma caman na o sannikɛla ninnu dɔw bɛ taa ni u ka farafinfuraw tɔgɔw ye sannikɛyɔrɔ la i n'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ taa dɛmɛ ɲini cogo min na furafeerela yɛrɛ fɛ. An bɛ se ka mun de dɔn farafinfura nafa kan an ka kɛnɛya kow la an ka jɛ an ka Zɛnɛbu Geyi ka sɔrɔlenw lajɛ. Mɔgɔ bɛ nin kɛ kulonkɛ fɛ bamanan yiri tɛ kulonkɛ fɛ bamanan yiri tɛ mɔgɔ bila dɛ. Mali la mɔgɔ caman kɛlen don k'a ba don farafinfura la ka da a nafa kan sabu a bɛ bana caman furakɛ o de kama maa dɔw bɛ u yɛrɛ ɲɛsin a ma tile kɔnɔ a feerebagaw bɛ kiliyan cɛmaw a n'a musomaw sɔrɔ. Bon filɛ ka min baara nin yɛrɛ fɔlɔ ni duwalen de duwalen ale an b'a anguru yan nɔ angurukɛlaw ma ya tan an bɛ anguru k'an bɛ détail kɛ ni min bɛna anguru an b'a anguru ma tan min b'a détail an b'a détail o ma an fɛ yan 20 parce que bɛɛ n'i ka baara don nin baara ne bɛ min dɔn nin baara o ye nin baara in de fura feere ne ye ko dɔ ka masaw bolo to nin de la o fana ye nin de yira nin na ne bɛ nin dɔrɔn de dɔn dɔw bɛ yen olu bɛ na u b'a fɔ ne mago bɛ nin yiri ni nin yiri in de la an b'o bɔ ka d'a ma dɔw bɛ olu bɛ na u b'a fɔ nin bana in de bɛ ne na n mago bɛ yiri la yiri min bɛ se ka furakɛ ka bɔ n na n'i b'o dɔn i b'o bɔ k'o d'o ma n'i t'a dɔn yɛrɛ i b'a ci mɔgɔ ma mɔgɔ min b'a dɔn o b'a bɔ ka d'a ma min ka dɔnni b'i ta sanfɛ i b'a ci o ma o b'a bɔ ka d'a ma minnu bɛ na ka na ko nin yiri ni nin yiri in di yan o de ka ca ka tɛmɛ min bɛ na ko bana min bɛ na fura di yan kan dɔw bɛ na ɲinini kɛ n'i bɛ min dɔn i b'a d'a ma k'a fɔ nin bɛ se ka nin furakɛ i b'a d'a ma a bɛ taa utiliser a bɛ tila ka segin a bɛna jaabi d'i ma tiɲɛ yɛrɛ la i ye nin di yan a ɲɛna. Hali n'o y'a sɔrɔ yɛlɛma caman donna kow la Josephine Tarawele n'ale ye farafinfura feerekɛla ye bɛ nafa sɔrɔ fura ninnu na minnu man ka to fɔbaliya ye. Farafinfura tɛ mɔgɔ bila ne yɛrɛ min filɛ nin ye n bɛ se ka numéro d'i ma i bɛ se k'a tigi yɛrɛ wele a muso ye kɔnɔ yan 4 k'a si tɛ sɔn a bɛɛ bɛ tiɲɛ ne ye fura d'a ma k'an kalakan k'a d'a ma bi alhamdulilayi a den tagamalen b'a nɔfɛ ba kɔnɔma don sisan kisi fɔla tɛ foyi fɔla m'a yiriden 6 fara ɲɔgɔn kan k'a d'a ma n'i tɛ yiri dɔn o ka gɛlɛn dɛ u ye eko kɛ ka ko bɛɛ kɛ ka arajo kɛ a ma den sɔrɔ den ni si ma sɔn farafinfura tɛ dɛsɛ bana na hali ni accident kɛr'i la sisan a juguman ma wa furamugu finman dɔ b'an fɛ yan n'i y'a k'a la a ka nɔrɔ la pikiri foyi tɛ k'a la tun n'a nɔrɔla la a jolima na k'a ye bɛɛ k'a ye a dan y'o ye mɔgɔ bɛ nin kɛ kulonkɛ fɛ bamanan yiri tɛ kulonkɛ fɛ bamanan yiri tɛ mɔgɔ bila dɛ minnu t'a dɔn u t'a dɔn dɛ kɔni minnu b'a dɔn u b'u sɛbɛ de don a ma. Baara bɛ n'a gɛlɛya don Babo Tarawele n'ale ye farafinfura feerebaga ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye u bɛ gɛlɛya min sɔrɔ ani a ye nafa min sɔrɔ feere in na. Gɛlɛyaba de b'a la a gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔ ye sigiyɔrɔko ye a yɛrɛ ɲɛ b'an place la a b'a dɔn ko sigiyɔrɔ kɔni tɛ a gɛlɛya fɔlɔ yɛrɛ ye sigiyɔrɔko ye o degun de b'an kan n ye nafa caman sɔrɔ a la parce que baara o baara n'i b'a la n'i b'i sutura sɔrɔ a la i bɛ se ka Ala barikada ni o ye gɛlɛya b'an ni clients cɛ o ye ni yiri gɛlɛyara waati min na i n'a fɔ ni samiya sera sisan mɔgɔ bɛ kɛ sɛnɛ la sumanko la yiri tɛ na ka caya o waatinin kɔnɔna na kelen-kelennin minnu bɛ don a wari bɛ caya donc n'o kɛra o waati clients bɛ to mankan na ko yiri wari ka ca nin waati in na. Ka da a nafa kosɔn maa dɔw bɛ bɔ dugu ni dugu ka na Bamako a sanni kama i n'a fɔ Abdoulaye Kulibali ale bɛ na fura ninnu san walasa k'u bayɛlɛma. Farafin yiri ye yiri ye yiri naturel de don diɲɛnatigɛ bana o bana bɛ farafin yiri bɛ se k'a furakɛ fo n'i ma s'a dɔnbaga ma
bon hali ni bana t'i la farafin yiri mɔgɔ kan ka min ka kɛnɛya dɔ fara i ka kɛnɛya kan a la parce que mɔgɔw bɛ fɛn caman fɔ a la mais a dɔnbaliya de don ne y'a ye an mɔkɛw y'u ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ yan u y'u ka si sɔrɔ u sara n'u ɲɛ ye u sara n'u niw ye u sara n'u farikolo bɛɛ dafalen ye dɔwɛrɛ tɛ u tun bɛ yiri de utiliser donc o la farafin yiri nafa ka ca se ka fɔ ka ban ne bɛna fura san yan fura minnu tɛ sɔrɔ ne bɛ kayi de fura minnu tɛ sɔrɔ an fɛ n bɛna olu san yan ka t'olu bayɛlɛma ka kɛ sirow ye ka t'u bayɛlɛma ka kɛ furakisɛw ye ka kɛ plasitaw ye ka kɛ duntaw ye ala an ka baara bɛnnen don yiri de ma yiriko kɔnɔna an bɛ se ka dɔ f'i y'a la. An bɛ wagati min na ko sisan maa caman bɛ k'a ba don farafinfura ma a nafa kama adamadenw ka kɛnɛyako la. Maa dɔw fana bɛ a sɛgɛrɛ ka sababu kɛ a musaka dɔgɔyali ye. Sabula tuma caman na a ka gɛlɛn maa dɔw ma ka nazara fura sɔrɔ ka da wariko gɛlɛya kan. Kabini juin kalo tile 13 san 2025 balawu gannen de bɛ Iran ani Israel jamana ni ɲɔgɔn cɛ. O mun kɛlen don degunba ye Moyen-Orient kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi. Den o don fɛn min ye maa fagalenw ye ani maa bananenw dɔ de bɛ ka fara olu kan ka taga a fɛ. Kɛlɛ in yɛrɛ kɛra sababu ye ka degunba de lase o yɔrɔ marabolo maaw ma. An ka jɛ an ka Actuel Media ka laseliw lamɛn. Kabini san 1979 waatiw furugu bɛ Iran ani Israel jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Kabini san 2024 avril kalo ni jamana fila in bɛ mankanba la o min ye sira kura ta jumadon juin kalo tile 13 san 2025 ni Israel jamana ka bingani wale dɔw ye a ye min ta ni ka Iran jamana sɛgɛrɛ o min kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na ka tiɲɛni caman kɛ fintigila ka kunda bɔlɔlɔ siraw kan ani nɛnini jugumanw jama cɛla. Kabini jumadon juin kalo tile 14 san 2025 mankan jugalen don kosɛbɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o min y'a to ni Iran jamana dimina ni k'a ta sara jumadon su ka dugu jɛ samedi sɔgɔmadafɛla la ni mugujugu caman filili ye Israel jamana kan. Israel jamana fintigilakaw sera ka o mugujugu ninnu caman kunbɛn nka o n'a ta bɛɛ maa fila bɔnɛna o nin na ani maa 20 bɔ ɲɔgɔnko olu banana kosɛbɛ mugujugu ka filili kan Israel camancɛ yɛrɛ la soba dɔ kan. O waati kelen na Israel fintigilakaw seginna kokura ni ka misil dɔw fili Teheran kan ni o ye Iran yɛrɛ jamana faaba ye. Israel ka mugujugu keruli Iran jamana kan o kɛra sababu ye ka maa 79 bɔnɛ u nin na ani ka maa 320 bɔ ɲɔgɔnko bana minnu caman ye musow ani denmisɛnninw ye. Kabini o yɔrɔ la mankan juguyara kosɛbɛ k'a ta o waati la fɔ sisan hali bi ni jamana fila in bɛ ka to ka mugujugu keru ɲɔgɔn ma. Alamisadon kokura juin kalo tile 19 san 2025 mugujugu min bɛ wele ko misil balistiki o caman filila Israel jamana kan Irankaw fɛ. Misil den tan bɔ ɲɔgɔnko olu sera ka lakɔlɔsi minnu k'u ɲɛsinen don Haifa dugu ma. O kɔfɛ fɛn min ye u ka sirɛniw ye olu ye mankan caman bɔ Karmel marabolo yɔrɔw la ni o bɛ ka taa u ka jamana kaɲagaselege la tilebiyan fan fɛ ani u ka jamana fan wɛrɛw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa mugujugu fila cira Israel jamana kaɲagayan fan fɛ waati min na u ka sanfɛ pankuru tun bɛ k'a laɲini ni ka Iran jamanaw ka mugujugu kunbɛn. Sani o cɛ jɛkulu min bɛ Iran ni a bɛ fɔ o ma ko les gardiens de la révolution islamique olu tun ye laseli dɔ kɛ ka yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i yɔrɔma janya ni ka bɔ Israel jamana ka centrale nucléaire la ni o bɛ di mun na. Jɛkulu min bɛ adamadenw ka hakɛ lafasali kan ni o ye agence des militants des droits humains ye olu tun y'a lase k'a fɔ alamisadon juin kalo tile 19 san 2025 ko kasara sera maa minnu ma Israel ni Iran ka ni mankan in sababuya la ni Israel fintigilakaw ka bingani wale ko o bɛ t'i jɔ maa 639 bɔ ɲɔgɔnko la minnu sara maa 1000 ani 329 minnu banana. O la o bɛ maa kasarabaatɔw kɛ maa 1000 ani 969 ye kunnafonidi sira dɔw ka laseli la. Iran jamana kan an bɛ se ka jate bɔ maa 224 ka taa bila maa 649 na minnu sara. Hakililajigila ni mankan yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔla dancɛko mankan de la ni o ye Iran ani Israel jamana dancɛ yɔrɔw ye ni o ye u ka frontières ye. Ani fana Iran jamana ye bɔliba min kɛ san 1979 waatiw la o min waati la ni Ayatollah Khomeini ni ale tun bɛ fanga la. Ni mankan yɛrɛ bɛna se ka sama ka se fɔ yɔrɔ jumɛn na yalima tubabu jamana tɔw bɛ ka mun de kɛ yaasa ka dankari ni mankan in na. Ni kun ye Actuel Media ka ɲɛfɔliw ye Iran ani Israel cɛ mankanw na.
ka kɛ ni waati yɛlɛma kow ye o kɛn bɛ sababu ye ka ŋunuŋunukan caaman de lawuli Bamakɔ Umu Adiko ni ale ye sifinnakaw ka jɛkulu min bɛ yen ni o sigilen don adamadenya hakɛ lafasali kama ani waatiw cogoya lakɔlɔsili o ɲɛmaa ye ale bɛ jate maaw fɛ maa minnu jan bɛ yɔrɔ cogoyaw la kosɛbɛ waati yɛlɛma hukumu kɔnɔna la a bɛ walawalali kɛ aw ye Umu Kulubali ka kuma bara la an ka jɛ an k'o lajɛ. Changement climatique est fait mouiller wati yɛlɛmani de si on constate que sisan waati ninnu tuma dɔw la san bɛ na kosɛbɛ tuma dɔw la san tɛ na yɔrɔw bɛ kalaya o fana bɛ fɛn cause inondation ninnu ani sécheresse ninnu donc o de changement climatique ye n'aw ye constateli kɛ a ka ca sisan yɛrɛ de Mali la dɔrɔn tɛ partout dans le monde parce que a bɛ ka fɛn caman de causer inondation nunu ani sécheresse nunu ani sécurité alimentaire nin bɛɛ la c'est dû au changement climatique. C'est pour cela que a impact bi ka ye kosɛbɛ a bɛ ka mɔgɔw affecté o de la a kuma bi ka caya sisan ne ye lancé parce que ne bɛ ka bɔ nord fanfɛla la donc si vous avez remarqué il y a un changement climatique fɛn ka bon kojugu ça affecte a bɛ ka musow ni denw de affecté kosɛbɛ surtout ni bɛ ka ji ɲini i bɛ taa yɔrɔ jan na i tɛ ji sɔrɔ tuma dɔ la i tɛ ji sɔrɔ yɛrɛ ou bien école datugulen don parce que changement climatique bɛ ka denw affecté u bɛ denmisɛnninw bila ka taa ji ta yɔrɔ jan na denmisɛnninw tɛ se ka taa école la en plus aliment fɛn ninnu donc c'est ce qui m'a permis c'est ce qui m'a motivé à me lancer en fait pour que ne bɛ se ka u dɛmɛ. Activité caman mene changement climatique kɔnɔna na an ye yiriw turu par exemple université Kabala an ye yiriw turu yɔrɔ caman na en plus an ye mɔgɔw sensibiliser comment u bɛ se k'u ka yɔrɔw sanuya ka ɲɛ pour que changement climatique kana u affecté u bɛ se ka prévention ta cogo di an ye conférence damadamani participer à l'international comme les COP, conférence de parties sur le changement climatique, c'est la biodiversité. En conférence caman participer développement durable konana na ani fɛn caman konana na o hakili y'an dɛmɛ kosɛbɛ parce que a ye ne renforcer a ye idée di yan ce qui se passe à l'international o bɛɛ kun tɛ ne kun donc a ye ne renforcer ne fana ne taara dɔɔni mun fitinin mun sɔrɔ ne nana o partager avec les gens a daminɛ na c'était pas du tout facile parce que u kun bɛ ka ne lajɛ ne bɛ kan ka temps perdu ne bɛ bɔ ne tɛ na u kun tɛ ka ne jate en fait mais au fil du temps u y'a faamuya que ne bɛ ka combat dɔw mener en plus avec le temps u yɛrɛ gɛrɛna ne la u bɛ ka ne encourager u bɛ ka denmisɛnninw yɛrɛ dɔw bɛ ka na fara ne kan an bɛ ka activités mener parce que u bɛ ka ye je suis engagée et ça me motive aussi de mener plus d'activités. Le changement climatique et environnement ou lié de don tout est lié en fait n'an manga environnement protégé au début d'un changement climatique ni idée ou b'aw bolo n'hésitez pas en fait à se partager tout commence avec les actions les paroles aw kana sira ka lancer ça commence du plus petit au plus grand en fait aïta doro na fait ka faire mon créer ayake na fait ka mogo mon sensibiliser parce que le changement climatique abika ande affecté. Jamana kɔnɔ kunnafoniw a n'a kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma teliya la Nana Kadija Kone fɛ. An ka jamana kɔnɔ kunnafoniw kibaruya kura ɲɛmaa ka pankuruko ani kɛlɛkɛminɛnw sanninko kan Alamusa don juin kalo tile 19 san 2025 kiiritigɛ senfɛ an ka jamana sɔrɔ minisiri kɔrɔ ni o ye madame Buhari Fili Sisoko ye ale ni madame Touré karila ɲɔgɔn na Mali minisiri kɔrɔ min ka baara ɲɛsinen don musakakow ma ale ye seereya dɔ kɛ ka taa madame Buhari Fili Sisoko contre la ni o de ye k'a fɔ ko Fili kelen ni musaka ninnu bɛɛ bɔ avion sanniko la a tilala tuguni k'a yɛrɛ lajɛya k'ale ma yamaruya di ko Fili ka sefa wari miliyari 15 labɔ ka don ni musaka kɔfɔlen ninnu dafɛ o kuma ninnu ma jɔ Fili bɔre la cogo si la yala maaw b'u yɛrɛ ɲininka k'a bɛ fɛ ka ko in dabiri Fili da la wa an ka jamana dafɛ kibaruyaw Nigerikaw fɛ yen Alamusa don juin kalo tile 19 san 2025 sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 9 wagati Banibangu marabolo Niger ni Mali dancɛ la bingani wale cɛjugu dɔ kɛra maa dɔw fɛ
minnu tun bɛ mɔbili 8 ani moto 200 bɔ ɲɔgɔn la. Ni bingani wale in kɛra sababu ye ka maa 34 de bɔnɛ o nin na Niger finitigilakaw la. Ani ka tila ka maa 14 bɔ ɲɔgɔn jogin. Hakilina jiginna avril kalo tile 25 tɛmɛnen Niger finitigilaka maa 12 bɔ ɲɔgɔn de fana bɔnɛna o nin na. Bingani wale dɔ senfɛ min kɛra Tilaberi marabolo la. Hali bi an bɛ to Nigerikaw ka jamana kan. U ka jamana minisiriw ka ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ ni o kɛra alamisa don juin kalo tile 19 san 2025 Niger jamana ɲɛmaa ye lase dɔ kɛ min kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko Niger ni Faransi opérateur min bɛ yen ko Orano k'u ka bolodi ɲɔgɔnma banna u ka dugu jukɔrɔ nafolo ko kama ni o ye uranium ye. U y'a yira k'a fɔ k'u ka nin bolodi ɲɔgɔnma in daminɛna kabini san 1971 ka n'a bila san 2024 ni olu ka uranium baarakɛta kunbɛnnen don TUBA 80 n'a kunkanfɛn ma. Fɛn min ye Orano ye 100 sara la olu ye 86 n'a kunkanfɛn ta o min ma bɛn Nigerikaw ma. Hali sisan Faransi jamana kan maa si ma bɔ ka ɲɛfɔli kɛ Niger ka nin ko in kan. An ka jamana kɔkan kibaruyaw yaasa ka nin dɔgɔkun kibaru in kuncɛ. Palestine cakɛda min bɛ yen ko Wafa y'a yira k'a fɔ ko Palestine jamanaden minnu tun bɛ yen makɔnɔli la Sauda Carrefour la Bande Gaza kaɲangaya fan fɛ yaasa ka se ka dɛmɛ dɔ sɔrɔ. Israel finitigilakaw ye bingani wale dɔ ta ni ka taa o maa ninnu sɛgɛrɛ ni o kɛra kasaraba ye o ma. Arrivé Dr So ni ale bɛ Nusayrat dagayɔrɔ la y'a yira k'a fɔ ko maa 23 de su sera olu ma ani maa 10 bɔɲɔgɔnko minnu joginna kosɛbɛ. A su tɔ olu bilala ka taa Aksa Martyr la. Actelmedia Jabaranin filɛbagaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw kan bɛ o la diɲɛ wagati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.